Magazine du Mali abonné ni ɲantuma aw bisimila aw kunnafoniw kɔnɔna na kunnafoniw bakuruba filɛ ni lakɔli karamɔgɔ fila mutu minɛnen don Masina olu lablara a lasegera an ka kalanko minisiri lajɛrɛba dɔ kɛra CICB la n'o taara ka ɲɛsin dɔgɔkun min na kan ka jamana kɔnɔna na ka ɲɛsin kiribulon kow ma o kɛra tɛnɛndon in na janvier kalo tile 8 san 2024 Macky Sall n'ale ye Senegal jamana ɲɛmaa ye ale y'u ka dɔlɔntanaw bisimila a y'a yira k'a fɔ ko n'u sera ka kanta kamina jɔnjɔnba d'u ma aw bisimila kokura aw ka kunnafoniw kɔnɔna na tarata don wula fɛ janvier kalo tile 9 an ka kalanko minisiri ale ye lase dɔ kɛ bɔlɔlɔw sanfɛ k'a yira k'a fɔ ko lakɔli karamɔgɔ fila minnu t'u minɛnen don Masina circonscription pédagogique kɔnɔna na k'u lablara an ka minisiri y'a yira k'a fɔ ko Chaka Kumari ani ni Laseni Traoré n'olu kun ye Cɛna ekɔliso directeur n'a directeur adjoint k'olu lablara lajɛrɛba dɔ dayɛlɛ na CICB la n'o kɛra tɛnɛndon janvier kalo tile 8 san 2024 ni lajɛrɛ in talen don ka ɲɛsin dɔgɔkun min an ka jamana kɔnɔna na n'o ɲɛsilen don kirikow ma ni lajɛrɛ mun b'a ta ko filanan na n'a thème tun ye kirikow ani walejugu kɛlɛli an ka jamana kɔnɔna na a kun tun ye walasa ka maaw ladɔnniya an ka jamana ɲɛmaaw kelen n'u ka waleya minnu sigi sen kan walasa kiriko ɲuman sankɔrɔta an ka jamana kɔnɔna na lajɛrɛ in senfɛ an ka kiriko minisiri ale ye maaw ladɔnniya k'a fɔ ko kiribulon kuraw bɛna dayɛlɛ an ka jamana kɔnɔna na donnaw nataw la an b'an ka kunnafoniw kuncɛ Senegalikaw fɛ o yɔrɔ min na u ka jamana ɲɛmaa Macky Sall ale y'u ka joueurs bisimila n'o kɛra tarata don in na janvier kalo tile 9 san 2024 nin bisimilali hukumu kɔnɔna a y'a yira k'a fɔ ko n'u seginna kokura ni coupe ye kamina na jɔnjɔnba d'u ma u ma sigi ni jɔnjɔn min ye kan tɛmɛnin na u ka jamana ɲɛmaa Macky Sall ale ye 75 € de di joueur kelen kelenna bɛɛ ma ani terrain 2 ni de bɛ dansigi aw ka bi kunnafoniw na aw kan bɛ wagati wɛrɛ Maguma sanfɛ